dia presi kerenga mi ga fasiri gafe o ta ka ya ba nganche ina tu wala sabe ga sigi ga famiyata o kon sorala ka beni bitene utkalo kli wala samba fla an mon saba o bismillah ko kura abanum suno de muso mi me ko alife ani abal makena o denge dawda e gaku an fatmata jani dawda an yantuma ma sumo ko bashite alhamdulillah biyanga fasiri gafe o galila sa mali jeti ali ba ambulu koro uba ni ali ga fasiri ba ngata Niger ka ulu fenino koni ya ta ka laje a ka nga finitigila ka no mali finitigila fo ata se Burkina natigu fene ma ko le me ku bulo ko ni fla fara nyanka ko kunya yira ka fo wati temenuna ko lu mina deme ani deme mita ka se Niger ma de ko kuma gwanza hunte tingwe ko lu ko ka ke ko lu bina ke fo ka sa dana o gum kon na itene mi utukalo kli wolum la samba fla ani mwan sabai ukoni uwilla ko sebe nu kwa delegation o wuli ko ni ukunda mi Niger ka ulu fi no sa wala sa tukum na kata 70 ya fene ni ko ni delegation ko ni na ni makulu munu willa kata ako ko na wa mamunu ba akula ibolu donwa ministre d'état malien fukata se ministre de l'administration territoriale fuka o kunyu ka porte-parole min ko ni no o nyemaya ko ni o taleme ko di colonel Abdoulaye Maïga alema ale fene ba akoko nala fuka ta se ministre en charge de la défense ma no yo colonel Sadio Camara yi ale fene ko ni ale ba akoko nala ko ta tali ngoni uti dore de ni afa to kumna damnela no e kata yida uyi min fore ko kuma gwansante ko kata uga faso de ya yira ula ka yira ka foko olu de shinkele mi ka yira ka foko olu de gune nywana ko sira frontière be olu ni Niger nyonche ma tna se kana kinna ko ge Niger la ko ma wuli ko kede donc ko olu be wuli ko ni ko ka tuka 70 ya fena yira wuli ko fe ko ni ka to la sawa ko ko ni alla selu ko ni o kera ka kuga page officielle ko na la no ye fin tikla ko page officielle na be fo ma ko dire pas ko ni la seli kera o ko na la wa fena ko ni ya ta ka laje Niger ka ko ni ma ko folendo ko ni o kuntemena en fait wati temeno na mikera araba to ka lo klifla na samba fla ani mugwan saba mi ka foli ko ni belebele bata ko ni ko nyeshi anga jamana kantigima ani ma be ki be ka demeni ko ina fo kata se Burkina ko ni ka ko nya mo ko ba fene ma no Ibrahim Traoré ka ko ni ka akko ko ni ka fulita ka nyeshu ma ko sebe mi ko ni nano o ko la ko no ti mo ko werede e ko le général du corps d'armée et mim Salifou Modi Niger ka o feni no ale ko na kana o tasibla ko ni kana o bunya masigi ko ni ko ta ko nyashi anga jamana katigi mano colonel Asimi Koitai mi ko ni no o kera kuluba ale ko na la no yanga masasigi so ba ere sa ko ni ka akere no ko ni ka akola ko yu ko fasu jamana dia ko ni yo yira jamana de ma ko ni ko yira fulika belebele ke fene ka nyashi ni chebai ma mi ko ni nale Abdurrahman Tiani nale de becha nale ko ni be wa furache fanga nyemgo ya la bi mi Niger ka yi ko ka fuli kan fene bla ka ta fene ma barsa bla ka fene ye che joli ko ka ko to mana bo mina de nuna na to la anota ko ni ko la si an flele bo ma wala sa chukum no ka siga family sura la ko sebe ni tu sebe mbora mali jet mo bulu buba ni ali ka fasri nambore sa dawda amedo bulu ka sumbu ale konnala ko ni ya ta ka laje ko odungo shu min kera jui kalo klim wani shegi samba fla ani mwan saba ko ni ku ye karanga da chero ni sirache we min kera bandi do fe ba in ko ni aleti bara wore ke ale moto taxi bulla na be fama ko yahuba jara ko ni ku ye sira danye ka che ko ni ka alifa ka ko ni anudo na ka be ma fla ko ni kuma min ko ni kera nafaji ale konnala ko ni na wa ko ni ku ye muru yo de ke ka chebe ko ni ka afara foka ka ni matoro foka afara piu ko ni ata ka la je ba police la ka ko ni ga foli yere ko na wa bien ko ni nudo ma flamu yake ko Jabloski ani laji
olu de kɔni yera a ko la u kɔni ye wele kɔni bila u ma sa walasa cogo min na u ka taa ka taa u ɲɛfɔ faso tigilamɔgɔw ni kiiri tigilamɔgɔw ɲɛma n'a sɔrɔ la min kɛra filɛ nin ye n'a sɔrɔ tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ Jablonski ale kɔni ale y'a yira k'a fɔ k'ale nɔ b'a la kosɛbɛ o fana ko muru min bɛ yen n'olu ye fagali kɛ n'o muru ye dɛ n'olu ye cɛ in ma tɔɔrɔ n'a ye dɛ ko o muru in ma feere ale ma ni maa wɛrɛ fɛ koyi ko Zaba ani Herba k'olu le muru in feere ale kɔni ma k'o kɔni na wa ale olu y'o feere ale ma waati min na ale fana kɔni taara muru in kɔni ka taa di Laji ma walasa cogo min na u ka se ka nin ko kunta in ka se ka taa ni cɛba in kɔni ka a bɔnɛ a nin na a ka moto nɔfɛ ka ale kɔni fana taara muru di Laji ma dɛ wa baara in bolo kɔni k'olu y'a nun don o cogo de la k'a fɔ k'olu fila dɔrɔn fana don k'olu fila dɔrɔn tɛ dɛ ko Zaba b'a la Herba k'olu fana kɔni olu b'a ko la kosɛbɛ olu fana kɔni y'a yira k'a fɔ ko ko jɔn ko ala k'olu nɔ b'a la kosɛbɛ Jablonski k'ale kɔni k'ale de tun bɛ a ko ɲɛmɔgɔya yɛrɛ bɛɛ la pewu Laji kɔni ale kɔni kɛra faali kɛbaga ye min kɔni na wa Jablonski ale kun jɔlen bɛ moto la sa n'o ye Jakarta ye bolimafɛn sen fila ti wa mɛtiri 40 ɲɔgɔn na ale taara jɔ o yɔrɔ kɔfɛlen na walasa cogo min na ni fagali kɛra dɛ u bɛ se ka boli cogo min na ka taa k'u ye cɛ in kɔni u y'a fa yɔrɔ min na ka a fili min kɛra nafaji zɛrɛni ko zɛrɛbatu ale kɔrɔla la sa k'u y'a fili yen nɔ ko lavaji dɔ kun ka surun yen yɔrɔ la dɔɔnin u taara moto in kɔni n'o ye moto taxi in ye u taara a bila yen yɔrɔ kɔfɔlen na sa walasa cogo min na u ka se ka taa o dugusɛjɛ maa kana bɔ u ko kalama cogo min na u taara a bila yen kɔni dugusɛjɛ Jablonski k'ale kɔni ale y'a kun da jalakɔrɔ ji kɔni ka sa walasa cogo min na ka se ka taa ni moto taxi ka taa feere a y'a feere da min na i yɛrɛ b'o dɔn wa 30,000 ka cɛ faga 30,000 k'a taara a feere o de la dɛ a kɔni taara a feere o la waati min na dɛ wari kɔni dafalen ko o dira a ma 10,000 k'a y'o di Laji kɔni a y'o di o ma min kɔni na sa o fana ye 4,000 kɔni o di maa tɔ 2 ninnu ma u ka muru kɔni o sansɔngɔ fana ye ko nin ko min kɛlen filɛ nin de ko nin ye ɲinini kunfɔlɔ de sera ka bɔ ni min ye o ɲinini kunfɔlɔ sera ka bɔ ni maa 4 nin ye wa ko nin ye ninnu ye jɛkulu ye minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ kuntan walew ta ka maaw sɛgɛrɛ min bɛ yen n'olu bɛ kamanagan kow ta ka maaw sɛgɛrɛ ka se ka taa maaw bɔnɛw ni na u bolomafɛnw nɔfɛ ko a ko mana bɔ min na de ko ɲininiw mana bɔ ni min ye ko don tɔw la de a mana bɔ ni maa tɔw minnu ye k'u na se ka olu fana minɛ ko k'olu bila bɛrɛ la ni maa 4 kɔni olu bilalen bɛ kaso la u bolo don n'a nataw la kiiri tigilamɔgɔw mana u ka ko bila bunakun min ka dɛ a bɛ taa ko ɲɛsɛrɛ ni tun ye sɛbɛn bɔra aujourd'hui Mali maaw bolo Bubakari Piyatano ni y'ale ka fasiri awa Jane n'i y'a ta k'a lajɛ jamana in kɔnɔ mɔgɔw de b'u yɛrɛ sɛgɛn ka taa fɛnw san dɔw de bɛ Ala minɛ ka taa juru da olu ye ou bien ka marifa da olu ye k'u ka fɛnw darakew la ou bien ka marifa ci u la jamana ɲɛmɔgɔw u dun b'u se fana la koyi jamana marabagaw b'u se la cogo min na nin maa kofɔlen ninnu bɛɛ ka seereya minɛ koyi u kɔ nin lajɛ dɛ nka a caman kɔni o yɛrɛ an yɛrɛ sifinakaw de an sifinakaw de caman bɛ ka nin ko kunta ninnu ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ n'a fɔra an bɛɛ bannen don baara ma dɔw ko baara tɛ ka sɔrɔ baara bɛ ka sɔrɔ dɔw tɛ ka sɔn a kɛli fɛnɛ ma minnu tɛ ka sɔn baarakɛ fɛnɛ ma dɛ k'u ko sugu ninnu dabila u ka wuli ka baara kɛ walasa cogo min na an minnu ye siniɲɛsigi ye sini dɛ an ka se ka fɛn dɔw bila sen kan minnu fɛnɛ bɛ na an kɔfɛ olu fɛnɛ ka se k'o fɔ ani y'a mɛn bi an bɛ Mali kɔnɔ an sigilen bɛ lafiya la maa dɔw de fɛnɛ y'a dilan salon ka bila an fɛnɛ ɲɛ siga t'a la n'an fɛnɛ ko k'an tɛ baara kɛ fo k'an sigi ten tɔ yala minnu bɛ na an kɔfɛ olu bɛna mun fɔ siga t'a la dɛ an faw kun ye namaratɔ ye k'u kɔni o tɛ tɔgɔ duman ye dɛ k'u ka sabali o ko ninnu ma kosɛbɛ n'an bɔra yen sa an bɛ don enquêteur ale kɔnɔna la Kader Jara ni y'ale ka fasiri ye k'an ka taa yɔrɔ jumɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kuranɛ kalanbaw n'o ye arabufɔni mɔgɔw ye ko cogo min na u bɛ se ka place sɔrɔ an ka jamana mɔgɔw ka emploi public kɔnɔna la ko kɔni kɛra kamanagan ko ye u fɛnɛ bolo dɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ caman bɛ yen nɔ bi u bɛ kalan kɛ ka taga kuranɛ kalan o siraw kan sa nka n'u bɔra u tilal'u ka kalan ninnu na k'a bɛ kɛ sababu ye u tɛ baara sɔrɔ u bɛ to sigili dɔrɔn de la ko yala ko kun fɛnɛ ye mun ye
n'a ma ɲa u ye ekɔliso dayɛlɛ a ko kama u ka se ka place fɛnɛ d'u ma ka jɔyɔrɔ fɛnɛ d'u ma an ka faso baarakɛyɔrɔw fɛnɛ na u fɛnɛ ka se ka baara kɛ yen nɔ cogo min na walasa cogo min na u bɛ se u ka kalan fɛnɛ munafa cogo min na o ko kɔnɔna na wa association des sortants de sympathie et l'institut arabe formation en informatique n'a y'a durusu ɲɔgɔn na sa a bɛ fɔ ko ACAF k'olu maaw kɔni u ye lajɛrɛba kɔni u y'o sigi lajɛrɛ min kɔni kɛra sibiri tɛmɛnen juillet kalo tile 12 san 2023 min kɛra ONG El Farouk ale kɔnɔna la sa ACI ale kɔnɔna la min kɔni na u ka kumakan kun ti dɔ wɛrɛ ye dɛ yala mun kelen de bɛ k'a to baara tɛ se ka d'u ma mun kelen de bɛ k'a to fɛnɛ tɛ ka se k'u jɔyɔrɔ sɔrɔ an ka faso ale baarakɛyɔrɔw kɔnɔna la ko o ko kɔni bɛ kamanagan ko ye n'i y'a ta k'a lajɛ sa ko in kɔnɔna na Salam Traoré fo ka taa se Ibrahima Kulibali fo ka taa se Docteur Sabika Magasuba ma ani Yusufu Jaguraga olu kɔni olu tun bɛ a koya ɲɛmɔgɔya la kosɛbɛ min ye sa ka dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin ni ɔkɔliden kofɔlen ninnu ma minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ bɔ n'u bɛ t'u ka kuranɛ kalanw kɛ nka ko n'a bɛ fɔ a ma sa ko franco arabe maa caman kɔni o b'a kɛ sa ko minnu bɛ t'o kɛ walasa cogo min na o fana ka se ka baara bolo dɔw sɔrɔ ka se ka baaraw kɛ sa ka se k'u ka kalanw kɔni ka a tɔnɔ fana bɔ ko o ko kɔnɔna na wa fɛnɛ ko a bɛ se ka kɛ sababuya ye fɛnɛ kalan baarabaliya min bɛ yen nɔ lutte contre le chômage k'o fɛnɛ ka se ka kɛlɛ cogo min na n'o ye sifinnakaw tɛ ka baara sɔrɔli min kɛ ka se k'o ko fɛnɛ bali ko caman bɛ yen nɔ ni sifinnakaw tɛ ka baara sɔrɔ a bɛ na ni ko wɛrɛw ye i n'a fɔ an y'a fɔ an ka faseli gafe tɛmɛnenw na cogo min na ka a ko kɔni bɛ na ni se ka nin ko caman ye ko kɔni na ko faso ɲɛmaaw k'a lajɛ kosɛbɛ u ka se ka ninnu fɛnɛ bila yɔrɔ la yɔrɔ min b'a to fɛnɛ o fɛnɛ bɛ se k'u ka kalanw tɔnɔbɔ yɔrɔ min na bari sabula ko san caman kalan i b'o kɛ ten ko k'i sigi ten tɔ a dɔ la ka a ko kɔni ko o man nɔgɔn ala ko tiɲɛ kɔni ala ko kɔni u b'o kalan k'o dɔn kosɛbɛ fo k'o dɔn nakari nka ni a taara diɲɛ taabolo ni an ka jamana taabolo yɛrɛ baarakow ma sa k'i tɛna o sɔrɔ k'o kɔni olu fɛnɛ kɛ kɔni o ko ɲɛmɔgɔya la sa maa fɔlɔ min kɔni ye k'o kumara o ye Salam Traoré ale kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko nin min filɛ nin ye dɛ ka a ko yɛrɛ taabolo bɛ ka janya a kofɔlenw bɛ ka caya san 2023 in yɛrɛ de kɔnɔna la koyi kalanw bɛ ka kɛ baaraw tɛ ka sɔrɔ ko o ko la dɛ k'olu kɔni k'olu ye ni problème ninnu kɔni a poser fo ka réponse sɔrɔ a ko la maa filanan kɔni Ibrahima Kulibali ale fɛnɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko ko nin ko in kɔni ka a sera a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na jamana ɲɛmaaw fɛ cogo min na wa fɛnɛ ko o min filɛ nin ye ko furancɛ fanga maaw kɔni k'u nana baara bolo kɛ u nana ko caman sigi sen kan nka k'u ɲinna olu kɔ dɔɔni k'u ka se k'olu ta cogo min na k'olu fɛnɛ don nin ko ɲɛ na cogo min na walasa cogo min na bɛɛ bɛ se ka lafiya Mali ko in kɔnɔna la cogo min na ni tun ye sɛbɛn min bɔra enquêteur maaw bolo Kader Jara ale ka fasiri don o sigi tɛ maa sɔn ni maa min tɛ mori ye kosɛbɛ hali mori bɛɛ yɔrɔ wuli k'a ɲɛɲini bi olu yɛrɛ bɛ ka wuli ka don maaw kan n'an bɔra yen nɔ Studio Tamani ni olu ka sɛbɛnnikɛ jɛkulu mɔgɔw ka faranga ye k'an ka fasiri gafe kɔni ale datugu ni olu ta ye k'an ka taa Bajangarakaw fo ka taa se Segukaw olu kɔni ka ko bunna kun kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'olu ma fatigi Dameleke ma danganen ninnu k'u bɛ ka kojugu kɔni ta k'a ɲɛsin olu ma ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa caman kɔni wulilen bɛ ka b'i sigiyɔrɔ la Bajangara ale kɔnɔna la bi walasa cogo min na k'u kunda faaba kan walasa cogo min ka lakanabaliya ye ka se k'o boli o ɲɛ cogo min na bari sabula ko nin maa kofɔlen ninnu ye kulu marifatigi Dameleke ninnu ye k'u kelen bɛ ka maaw kɔni bali u ko bɛɛ la koyi ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin dɔgɔ furancɛ in kɔni na wa Segu fo ka taa se Bajangara ma ko maa caman kɔni olu bɔnn'u ni na kosɛbɛ Bojo n'ale ye sigida ye min bɛ Bajangara ale kilomɛtiri 15 bɔɲango la ko ko kulu marifatigi Dameleke maaw kɔni k'u taara u cun olu kan min kɛra sibiri utu kalo tile 5 san 2023 o sufɛlaw fɛ sa dibini don waati kɔni k'u y'u cun olu kan sa taw n'a bɔɲango kɔni k'u y'olu fa wa fɛrɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'olu banana k'olu le fɛnɛ ka ca ni ba n'a si ye o ko kɔni kɛlen kɔfɛ wa u tilala ka don u ka sow k'olu jeni fo ka taa se u ka buguw fɛnɛ ma k'olu bɛɛ jeni ka taa bila u ka forobafɛnw caman na ka sɔrɔ k'u ka baganw bɛɛ cɛ sa k'olu sɛnsɛn ka taa n'u ta yɔrɔ la ɲɛngoya daminɛna
Allah k'a ko kɔni k'a kɛra kinikini ko ye ko kɔni kɛra waati min na dɛ maa fɛn fɛn kɔni bɛ yen n'olu sera k'u yɛrɛ porokoto k'olu fɛnɛ kɔni bɛɛ bolila ko ye ko kunda faaba kan walasa cogo min na u bɛ se ka bɔ nin na wa fɛnɛ ko ni donna Masina ale kɔnɔna la n'ale bɛ Segu k'u taara sɛnɛkɛla dɔ kɔni sɔrɔ a ka sɛnɛkɛyɔrɔ la juma tɛmɛnen in na sa ko ka ni ka taa sɔrɔ ko ka a fa a den 2 jɔlen fɛnɛ ɲɛna ko ye kɛrɛnkɛrɛnnenya sirabilen ale kɔnɔna la n'ale ye commune bɛ Monipebugu ale kɔnɔna la ko o kelen kɔfɛ ko cɛba in kɔni san'a ka sa kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale den o den kɔni mana na sɛnɛ la nin yɔrɔ kofɔlen in na tuguni n'i sara la k'ale kɔni su ale tɛ yafa ma ko bɛɛ ka taa ka nin yɔrɔ kofɔlen in to yen ko a ko kɔni k'a bɛ ka kɛ sigi ka di ye i tɛ se ka sigi i fadugu ka bilen nɔ f'i ka to boli la ko o ko kɔni ko ma nɔgɔ wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko nin waati laban in na dɛ ko maa 100 du 500 olu le bɔra u sigiyɔrɔ la walasa cogo min na ka taa yɔrɔ wɛrɛ la ni kojugukɛ ninnu bali cogo min na ko Mali kɔni sigi kan to ye k'an bɛ fɛn kelen min ɲini k'o ye bɛn ni lakana ko ka se ka sabati cogo min na Mali kɔnɔ jamanaden kelen bɛɛ ka se ka t'i sigi i sigiyɔrɔ kɔrɔ la an tun bɛ bɛn min na fɔlɔ la bɛn min sabatilen tun bɛ Mali kɔnɔ k'o bɛ se ka na cogo min na bɛɛ ka se ka lafiya cogo min na studio Tamani maaw u jɛra ka ni fara ɲɔgɔn kan walasa cogo min na an ka se ka lamɛnbagaw ani filɛlikɛbagaw olu tulo kan Dawuda Gaku n bɛ dansigi kɛ an ka bi Vidéo Presse la an bɛ kan bɛ boloda an filɛlibagaw ye don n'a nataw la